أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودواعيها وعافية العبدان والشفائها ونور الأبصار والضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. أنبي على تنو كبركة داي كان نيمان كسين الله سبحانه وتعالى بلا كوتي على كده كناك السمونا كالصحابة وبي no temena kabo no tuba misiriba amba be fo dante foli mina kata siti mo folo fo amo laba be karamo be fo siti sanfe fiqhu karamo hadisa karamo qur'ana karamo aywa qasira dalaw ambo be fo dante foli mina no temena kabo na be question bla bago fo amba jabi bago fo ala kira bona shirifuni quraishi wanga foli be katara be la jelima pilo kɔnɔna mɔgɔw an b'a bɛɛ fɔ a cɛ ni a muso. An bɛ cité ka mɔgɔ bɛɛ fɔ dante foli min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ dugawu ɲini aw bolo ka dugawu kɛ aw ye. An b'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma an ka kojugu kelenw na, a kumaba a n'a fitini. An bɔra min kalama an ma bɔ min kalama, Ala ka limaniya di an ma k'an ka limaniyaw fana dafa. Ya Rabbi, an b'o ɲini Ala bolo, Ala k'o k'an ye Ala kira yɛrɛ kama. An bɛ fɛn fɛn ɲini Ala bolo, Ala k'o nɔgɔya ye n'an b'o fɛ hɛrɛ la diɲɛ ani lahara. An bɛ sira fɛn fɛn fana ɲɛ Ala k'an kisi o ma n'an bɛ sira o ɲɛ diɲɛ ani lahara. N'o tɛmɛna ka bɔ yen mɔgɔ mɔgɔ bɛ siti ninnu sanfɛ, haminanko o haminanko bɛ min na Ala ka bɛɛ ka hami dilan. Mun ta ye denko de Ala ka den di o ma, mun ta ye musoko de ka muso nɔgɔya u ye, mun ta ye cɛko de ka cɛ nɔgɔya u ye, minnu ta ye garijɛgɛko de sugu de man di Ala ka bɛɛ lajɛlen hami nɔgɔya. Ala ka gɛlɛya ninnu wuli ka falen hɛrɛ Ala ya Rabbi. Minnu ta ye papier ko fana ye Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Minnu bɛ kaso la Ala ka bɔda ɲuman di an n'u ma, minnu man kɛnɛ Ala ka kɛnɛya di an n'u ma ya Rabbi. Fɛn fɛn ta ye mun ye Ala ka bɛɛ hami nɔgɔya. An ka banbagatɔw fana an bɛ Ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka yafa u ma k'u hinɛ k'u kabura nɔrɔ ka baara dali nɔgɔya u ye, k'an ka dugawu kelen bɛɛ lajɛlen kɛ jaabu fɛn ye minnu Ala ta bɛ bɛn. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna don an ka walanda kɔnɔna na, fannu ta'amuli ma'a zawj. Walanda in bi an bɛ kuma min kan o ye musow u ka kana gɛlɛya tɔ yen nɔ, a tarikul inada wa mukhalafatil hawa, ani ku ni dɔngɔ fana sɔn kɔ ɲɔgɔn na. Kana lajɛ fɛn min ka di i ni ye dɔrɔn k'o kɛ. I bɛ fɛn fɔn kɔ ɲɔgɔn ya, fɛn min ayiwa n'a ni dɔngɔ ma kɛ kelen, i ka ni dɔngɔ fɔn kɔ ɲɔgɔn ya kɔ la. Muso ka fara kana gɛlɛya fana ma, i mana dɔn ko min na k'o tɛ dabila, i b'a fɔ k'i bɛ ko bese a dan na cɛ bolo f'a laban bɛ taa kɛ furusa i bolo. I k'i janto o la, o kana kɛ i bolo, parce que kana gɛlɛya kojugu a bɛ muso se place dɔ la n'a man di i yɛrɛ ye. O kumana an bɛ Ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in a k'a faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Al-inadu sharru kullu, a ko i k'a dɔn ko kana gɛlɛya de ye kojugu bɛɛ lajɛlen ye. Hadamaden n'i kɛra maa kana gɛlɛn ye, i kafalen don, i yaadalen don, o de ye kojugu bɛɛ lajɛlen dan ye. A ko wattiba'ul hawa yu'di ila ta'as, a ko i k'a dɔn ko ni dɔngɔ la batuli de o bɛ maa di ka taara kojugu kɛli de ma, parce que n'i bɛ ni dɔngɔ de kɛ, e ni dɔngɔ a ka ca la o tɛ ɲuman ye, o b'i di ka taara kojugu de ma, i y'a faamuya, ka taara halaki de ma. O kumana an bɛ Ala deli Ala k'an kisi o ma. O kumana fahadhar bihima fa innahuma masibatani, a ko i k'a dɔn ko kana gɛlɛya kɛ ani ka ni dɔngɔ labatu, k'i k'a dɔn ninnu ye masiba fila de ye. An bɛ Ala deli Ala k'an kisi a ma. O kumana an yɛrɛ k'an yɛrɛ tanga a ma fana, an yɛrɛ k'an yɛrɛ tanga a ma. O kumana an bɛ min fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka hɛrɛ kɛ an bɛ, n'a sɔrɔ nin kojugu fila in bɛ maa min dusukun na, a bɛ maa min ka kɛwalew la, Ala k'an yɔrɔma janya la, an ka se ka bɔ a la ya Rabbi. Ala k'o nɔgɔya an ye, an bɛ se ka bɔ a la cogo min na Ala k'o kɛ an ye. N'a bɛ maa ma Ala y'i jarabi ni o jugu fila in ye, Ala k'an kisi o ma. Surtout muso cɛlasigi kɔnɔna na, e ka kɛ maa kana gɛlɛn ye. Cɛ mana fɔ fɛn fɛn, e mana kafa min kan o tɛ dabila, o man ɲi dɛ, o man ɲi. F'i k'i bagaya de i cɛ bolo, parce que ale de ye dutigi ye, i ka mara b'ale de bolo. O kumana cɛ tɔɔrɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ni kana gɛlɛya ye, a man ɲi dɛ, a man ɲi. Musow a y'o nin dabila n'a sɔrɔ a jogo bɛ maa min na. O kumana an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Qila fi hikmatin al-inadu wattiba'ul hawa narun, o ko dɔn kuma kɔnɔna na
ko nin dongo la batuli ani kana geleya ya famiya ko nunu fula ye tasuma de idha sha'alati fi baitin ahraqathu ko na tasuma mena mama ka du kono abika duje na mena ka du kono abika duje nde o bayira feñu monte o ya fo ko don kuma konna na ko kana geleya ani nin dongo la batuli ko tasuma de do kon idha shaghalati fi baitina harakati kon na menna duodu kon na ba dujende na tasma menna duodu kono aba dujeni ka bantai opana makan ka ijanto ala ko jugu flay abe minki harama diuna du kon nawla ya samisika kisi ama chogomna wa tansahati umun ibnatuha qabla zifafiha qaila ako bamso do kera abina demso blasira ka konnanjiya kan fo ay abina ablasira li kan faye tuma mina ka konyo surunya na abina taka chelela ako demso ma iyak wal inat mbeyma kana geleya dablade ichela iche bala iche fala dukono mola kana geleya dablade o te furu muso nyuman dambi ako ikado ko kana geleya fa innahu yatrudu zawsh ko alebe furu de genka boyeno abe furu gen kabo du konnala kana geleya koni muso ta ci ko dido abe furu gen kabo du konnadila aywa o temenen kofe ako abe o gen kabo du kono min tardi dukhan linnahli komi sisi kulubi diden gen kabo du kono choko minare diden manalo du kono ni sisi dona ala kaba bi bule katari wala ni diden mbola obna ta dibola mino meta dibo bina ta dibo wati mina ibasro oni tasma monyo de betaka unno fe oni tasma monyo de betaka unno fe dibo rola no sera dibo rola sisi o te dide re jeno be sisi de kewla o be betaka o kuma sisi be dide ngen kata choko minade e ka do ko kana geleya ani nin do la batu du konna na be furu gen tendode abe furu gen tendode e ka furu teke furu nyana may abadan o kuma nini che kadi ay ko to nyogon tala aka nyogon famia kana geleya ako bo aka furu konna la o te muso nyuman dambe wa che nyuma ere fana dambe te ambe ala deli femuna Allah subhanahu wa ta'ala ka dina famia chogo nyumandi ambela jilema wato ka ya maflatuni imra'atun qassaha musuduka qisala ma'al inadi wa tiba'ul hawa musoyin kun kera ma kana gelem bade tundo wa fefen kun kada nin dongo la batuli parce que ni bi ni dongo ka nu ya fika dabla ni ba dabla o koro ibora kana gele ala ibora nin dongo la me ebe ka fe min ke fe nyumante idun kana ka gele aka iti bana ka dabla ce ya kuma fiye ka dese ce ka mogo ya fiye ka dese fulla ba wa ko kene ya te kan ta fura bo ai okmana koni musen tumbe tendi akun kana ka gele du konna na ate ko foito mogo shitala jogo jugo min bala bana ka dabla ya famia fataqulu musen de yiri duk me ka lakali abe ka yiri ka kana gele lakali sa ako tazawwajtu rajulan kana yuhibbuni hubban kabira akale fulla chedoma nin chentu male fede akumbe ale fe yere de akumba ale fe kanu bala ya famia ako okele ale tora aka kana geleya kasa ya famia ale yelela akulo ka aywa yani ale sera kojugu kon dande la sa chembulu kana geleya ani nin dongo fe ako wakarahani chenye ne konya ayon konya watazawwaja min mura'atin ukhra ayon konya abanana ayon to abulu ayon musowere ayo furu ya famia ayene bla sisa ayene bla pio ayo musowere ta ya famia akino ngo muso intasa wajada rahata ma'an ay lafiya so ka fara o chenka ya famia ay ne to abulu ka musowere ta ka fara ne kan sisa akino ngo musowere ta ka fara ne ka fazada inadi okumana ay musowere min fara ne ka kana gereya do farla oka ne ka bambanciya do farla oka ne ka yadanciya do farla oka fatallaqani chena ne bla parce que ne tora kana gereya la ay musodo ta ka fara ne ka akirenga musowere ta ka fara ne ka o belata ne manta inda bla de ne jidi dan ta inkande sa o kofe anana musowere ta ka fara ne ka akirenga musowere ta ka fara ne ka tuni ne do faranga kana gereya ka fo chena ne bla ka bo furu konnana ya famia ay ne bla watazawwajati min mura'atin ukhra
ay muso wɛrɛ ta k'o bila ne place la tuguni aqalla min zawji al-awwal ay ne bila muso ɲi ne bila wa tazawwajtu min ukhra o kuma na sa cɛ ale bila wagati min na ale fana taara furu cɛ wɛrɛ ma nin cɛ in ana muso ko ale kun ye kana gɛlɛnba de ale kun ye kana gɛlɛn ale cɛ ko bɛɛ kɛ ale ka kana gɛlɛya la ale mana jogo b'a la ale dɛsɛra k'a dabila cɛ nana muso wɛrɛ ta k'a fara ale kan a ko cɛ in ye muso wɛrɛ ta k'a fara ale kan a kelen ka muso wɛrɛ ta k'a fara ale kan ale jilila ka kana gɛlɛya la halisa o kumana cɛ nana ale bila sa wa tazawwajtu min ukhra ale taara furu cɛ wɛrɛ ma tuguni aqalla min zawji al-awwal a ko o y'a sɔrɔ cɛ fɔlɔfɔlɔ min tun b'ale bolo nin kun ye dɔnnibaga ba de nin jogo kun kan maa majiginen tun don jama caman tun b'a nɔfɛ hɛrɛ bɛɛ tun b'a bolo ale kun bɛ cɛ fɔlɔ min kunna ale ka kana gɛlɛya ale bɔ min bolo ale tala filala min bolo o kun ka dɔgɔn ka tɛmɛ cɛ dɔ in ka dɔnni ni fɛn wɛrɛw la o kun tɛ cɛ dɔ in bɔ foyi la hɛrɛ ni cɛɲa ni fɛn wɛrɛ la a kun tɛ cɛ dɔ in bɔ foyi la i y'a faamuya a ko ale kɛra o bolo asna'u lahu kulla shay'in ale kun bɛ fɛn bɛɛ kɛ o cɛ ɲɛ k'a sɔrɔ cɛ fɔlɔ in ale kun y'o ka hakɛw bɛɛ perdi mais cɛ filanan ale filɛ ka don min kunna ale kun b'o ka ko bɛɛ lajɛlen dilan ye a ko mais nin bɛɛ la tare wala yu'tini shay'a kun tɛ foyi di ale ma a bɛ tila tuguni a b'ale neni a b'ale bangebagaw neni a b'ale lebu a b'ale gosi a ye fɛn bɛɛ d'ale ka tɔɔrɔ la k'a sɔrɔ ale b'a ka hakɛ bɛɛ dafa o bɛɛ la ta a bɛ k'ale tɔɔrɔ k'a sɔrɔ cɛ fɔlɔfɔlɔ min ale tun b'a bolo ale fana ye o ka hakɛ bɛɛ perdi o y'ale ka hakɛ bɛɛ labɛn a ye o kuma na o cɛ dɔ in ye o tɔɔrɔ min k'ale la y'a faamuya a kun tɛ foyi d'ale ma hɛrɛ bɛɛ tun b'a bolo mais a kun b'ale gosi a kun b'ale danbe bɔ a la a kun b'ale neni a b'ale bangebagaw neni o kuma na ko sisan kɔni ko fa alimtu anna zawaji minhu intiqaman ale y'a dɔn sisan ko k'ale ka nin furu in a filɛ cɛ min kunna nin furu nin bɛ k'ale tɔɔrɔ ni fɛn min ye ko nin ye yangata de ka bɔ ala yɛrɛ la o kɔrɔ ala y'ale pine de sisan parce que ka sababu kɛ ale banna cɛ fɔlɔ in ayiwa ale o kun ye nɛɛma tigi ye o kun ye fɛn bɛɛ tigi ye ale ye fɛn bɛɛ da o ka fa a bɛ bɔ ka furu la o kuma na ale y'a dɔn sisan ko ala filɛ k'ale pine de k'ale yangata i y'a faamuya le kufurani ni'mati zawji al-awwali cɛ dɔ in ka nɛɛma min tun b'ale kan ale y'o fisiri waleya min kɛ o kɔrɔ nɛɛma o nɛɛma ni ala y'a d'i ma furu nɛɛma den nɛɛma nafolo nɛɛma ni bana ka kɔ a kɔnɔ n'i y'a kɛ yarantiya y'a kɔnɔ k'a kɛ banbanciya y'a kɔnɔna na ala bɛ se k'a falen fɛn wɛrɛ la dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ma furu yɛrɛ sɔrɔ o bɛ ala deli ka cɛ yɛrɛ sɔrɔ o tɛ yen o bɛ yen dɛ mɔgɔw bɛ yen nɔ hali n'u ye cɛ sɔrɔ n'u b'u yɛrɛ balo u bɛ jɛn n'a ye e b'i cɛ bolo a bɛ 200 d'i ma a bɛ 400 d'i ma a bɛ dɔrɔmɛ wariw d'i ma e ko o ka dɔgɔ e ma diɲɛ ka nin gɛlɛyaba in kɔnɔna la k'e b'i furu sa k'e bɛ taa furu yɔrɔ wɛrɛ la i t'a to fili yɔrɔ wɛrɛ la i b'a dɔn fɔlɔ min dɔn i t'o dɔn dɛ i bɛ min kɔnɔ i b'o dɔn o kuma na mɔgɔ ni cɛ deli a bɛ 2000 de d'i ma ka kɔrɔ nin wagati ninnu ka gɛlɛn cogo min na har n'a ye 700 d'i ma a minɛ waati de ka gɛlɛn nka ni e ko i bɛ kana gɛlɛya kɛ k'i b'i nin dɔngɔ de labato ka ba o la k'i b'i furu sa wallahi taa ɲini fɔ taga n'i taara o kuma na ala ye nɛɛma min k'i yɛrɛ i ye ala ka nɛɛma fisiri waleya min kɛ dɛ ala b'i bi cɛ wɛrɛ ma o b'a sen fili kɔnɔ kuma fila t'o la o bɛ fɛn da i kan o bɛ gɛlɛya dɛ o kuma na an bɛ ala deli fɛn mun na o ye ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o kuma ni muso in yɛrɛ filɛ k'a yɛrɛ waaju sisan nɔ ko ale bɔra cɛ fɔlɔ min kun na ale y'o tɔɔrɔli min kɛ ale y'o ka nɛɛmaw fisiri waleya mun na ala taara ale bɛ cɛ lankolon dɔ ma ale b'o ka hakɛ bɛɛ di o bɛ fɛn bɛɛ da ale ka tɔɔrɔ la i y'a faamuya o kuma na o tɛmɛnen kɔfɛ kisa wɛrɛ bɛ yen nɔ an bɛ walanda in kun cɛ ni o ye qila inna isa alayhi salam u ko isa don dɔ la laqiya iblisa alayhi la'natullahi isa alayhi salatu wassalam ko don dɔ la ani iblisa dangato in bɛnna shetani dangato in ani nabiyullahi isa bɛnna u bɛnna min kɛ parce que kiraw nabimaw dɔgɔna kun tɛ olu ni shetaniw cɛ u b'u ye comme u b'u ye cogo min na parce que n'o ma kɛ dɔrɔn olu tɛ se ka mɔgɔw la kisi ka bɔ u ma i y'a faamuya shetaniw kiraw b'u ye de u b'u ye hali n'a sɔrɔ ko tuma bɛɛ tɛ tuma ni tuma kɔni u b'u ye u bɛ se k'u kuma ɲɔgɔn ɲɛ fana comme ala kira alayhi salatu wasalam tuma dɔ kuma tɛmɛna ale fana yɛrɛ ni iblisa cɛ o kuma nabila isa fana a fana ta kɛra o cogoya la i y'a faamuya
ani Iblisa kumana dondola u benna aywa bolondo konnana ina fo sugu nyansala la parce que shaytanu sigiro le sugu yi ani nyamam boyoro ya famia kumana sugu shaytanu tayoro do yenyoro nunye ani nyamam boyoro nunu shaytanu tayoro fle nunu ndi kumana Isa alayhi salatu wassalam ani Iblisa benna sugu sira dola kumana nabi sugu konna ona aya choko donde aba fle ma chama be sugu kono ado e jinewe ado e shaytanu yere ya famia kumana aya choko don kosobe Iblisa aleni shaytan aleni ato Isa benna sugu dala yasuqu hamiran arba alaiha ahmal ayasro falinani abeka fali sama fali ni doninani dalin ba kunna fali do abe Iblisa bolo doninani obe falin sanfe ya famia fasi alahu Isa ya nyininga aywa ni fali ni donin kibara jume yesa danga toin alaka danga be ika nin kibara be chukudi faqala ahamulu at-tijaratu wa atlubu mushtarin akone nin doninta nga marchandise de do meta fere be samba nyini ala Isa go joni nani bi kuna faqala ma ahaduha hukmana kilenye jumenye doni folo nye jumenye qala aljuru ako yento nyoninde folo min flembolore ni flento nyoninde bore ba min flembolo ni yento nyoni bore de tanto Isa ko ama man yashtari jonbe odoninsa to nyoni min flebolo jonde be orusa qala as-salatin ako masako de bosa okumana faama bi yoro ubinto nyoni ke ukanto nyoni dabla to nyoni minde parce que faama oluti fenso ka gouvernement ka bliser fa ko ka jamana ka bliser fa fukan to nyoni deke ubi sharia chama nati jamana kono uta appliquer yere ka uta appliquer denga uta appliquer musoka uta appliquer uteruka muso teruka udin teruka relation be mama na uto sharia no appliquer uka or que jamana den bela jilenga ngake aywa hake kelende no make ruyen to nyoni ke komana fama unin to nyonde ka tele kateme ma bela jilenga Isa konyo famia qala famathani Isa kwa ma hukmana doni fulana nye jumenye qala al hasadu ako hasidiya de bokona ninko ne kono faale no hasidiya de la qala faman yashtarihi Isa kwa ma hukmana shaytani jonde be hasidiya sa ibolo qala al ulama udoni bagaw onyo nyenen bolu fana feinde doni kelaw doni bagaw ni ala ye fatwa di mo mimma doni baga tobe bla o contrôla wal mani ala ye minke maye aka wajuli kadi mo ye akalankan kadi mo ye tobe bla o contrôla wal mani ala ya doni baga minke sorotiye ka fendo di may ka doni kama mo tobe bla o contrôla amana fo doni do ba fle ko dina doni kelendere doni bela jerembete mansonya doniya iba soro nyengo be mansoni nyon chola o ka donina minizeo be tento barakelo barake ni doni do ko ni bila iba soro doni min bila u nyona be maminare o be nyo hashidia nga an karamogo an dina karamogo le taka changa teme bela jelen fana taka oluta nyo nyenendo de ko ni ka hera soro ka doni fasugu do soro kito demsene la walma kito choko dola wa fanga nyenyini ola de oye ni ay nuye mamin tanyedo obode nyenyini ya famia nuye mamin tanyedo obode tanyenyini okmana harama dembela jilenki janto yerela keren ma don bagaw uka hashidia ka bonyo kan kosobe okmana o fana nyonyene be ulu feno Isa ko yechefo faqala Isa ko amasa famathalis okmana sabana nyejumenye qala al khiyanatu kunni janfandi janfa faqala faman yashtari junde bosa qala at-tujaru commerçant ako commerçant de bosa ka nyogon janfa ka nyogon nambara suku konnana premier na deuxième be nyagame nyogona aywa premier et deuxième be fere premier songola ya famia wala bilene asani ndela kasra masa ola ona nyogona ako commerçant de be osa faqala Isa kwa makichi fo parce que commerçant fait no fen bela jilembe ola ako
misiriba mɔgɔ a bɛ hakɛ to message kun tigɛra dɔɔnin quoi Isa Iblisa ɲininka a ko kuma na dɔnni sabanan min b'i bolo a ko jɔn de bɛ o san n'o ye a ko ye jumɛn ye alkhiyana a ko ye janfa ye a ko jɔn de bɛ san a ko commerçant o kuma na commerçant sugu kɔnɔna na olu de bɛ fɛn caman u b'a ɲagami ɲɔgɔn na feere caman janfa b'a kɔnɔna na i bɔra min kalama i ma bɔ min kalama n'u ma janfa k'a ta yɔrɔ la a natɔ u bɛ janfa k'a la n'u ma a kala yen nɔ a ditɔ u b'a di yen nɔ premier deuxième bɛ feere ko ye premier u b'a ɲagami ɲɔgɔn na fana u bɛ nin bɛɛ kɛ dɔw b'u kali fɛn dɔw kan k'a fɔ n ye san na k'a sɔrɔ a ma san na o na ko commerçant taala ɲɔ ye janfa bɛ n bolo n b'a feere o de ma Isa ko Iblisa ma a ko Iblis a ko i ka dɔnni naani na o ye jɔn de ta ye a ko ye jumɛn ye a ko n na alkaidu fɛlɛ ka dabali tigɛ ɲɔgɔn kama Isa ko a ma faman yashtari jɔn de b'o san kala an-nisa a ko muso de b'o san parce que u bi feere caman tigɛ ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn jigi a kɔnɔna na u bɛ se ka feere dɔ kɛ cɛ yɛrɛ fana na bon ala ye fɛn min di u ma u ka fanga nɔ na parce que muso filɛ fanga ba t'a la ni ko kɛra dɔrɔn i b'a sɔrɔ u bɛ kasi mais feere de b'u bolo u bɛ se k'u yɛrɛ labɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye o di u fana ma o kumana feere min b'u bolo n'a kɛra ɲuman ye walima juguman ye o kumana ne kɔni bɛ taa n ta in feere olu de ma o kumana Isa ni Iblisa ka kisa mo nin kun ye a dan ye bon suna walanda an b'a bila yan nɔ an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ fo ka bɛɛ to kira mantɔnya kɔnɔ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ala ka garijɛgɛ foni ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihil ma ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين